Le n'ale bɔra a tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka dɔgɔ o la sa an ka foli ani tanuni o bɛ Mali dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye nin de y'an donkan ye an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bakurubaw filɛ n ko siginiden jateminɛli ka kɛ an ka faso kanw sɛbɛnniden ye faraɲɔgɔnka jɛkulu dɔ ani wasabaya tɔn y'u ka laɲiniw yira lajɛ dɔ senfɛ kunnafoni dilɔ ɲɛkɔrɔ sɔɔni dɔrɔn kalantaw bɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔna na kalanden bɛɛ ka laɲini ye i bɛ se ka kalanden minɛnw sɔrɔ cogo min ɲinan ta bɛ cogo di an bɛna walawalali caman kɛ aw ye an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan an ka foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu sɔgɔlen bɛ Actuel Media la sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakurubaw la cogo min tarata don septembre kalo tile 24 san 2024 faraɲɔgɔnka jɛkulu min ka baara ɲɛsilen bɛ go siginiden faso kan ani seko layiriwali ma ni a bɛ wele ko wasabaya tɔn ye lajɛ dɔ kɛ kunnafonidilɔ ɲɛkɔrɔ walasa go sɛbɛnni bɛ se ka kɛ faso kan sɛbɛnden ye ni sariya sen dɔ ye wasaden nɔnabilaw fɛ Actuel Media ka ciden Nana Kadidia Kone ale tun bɛ kɛnɛ in kan a ye minnu sɔrɔ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlen na n'o ye ka an ka fɔbɛyɛlaw wele ka na jamana ka fɔbɛso kɔnɔ. Fédération des associations et mouvements walasa ka nko ani an ka kanw don ba la olu maaw ye ɲɔgɔn ye boloda tarata don septembre kalo tile 24 san 2024 Bamako Maison de la Presse kɔnɔ ni o baabu kun bɛ tali kɛ Malikura okumu kɔnɔ ka kɛ dɛmɛbaa ye jamana baarakɛlaw politikimaw ani jamana kɔnɔdenw ma ni sigikafɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ walasa nko siginidenw ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka kanw bayɛlɛmali la ni o sariya tara CNT maaw fɛ Assise nationale de la refondation tɛmɛnenw na. D'abord, l'Afrique a besoin de s'assumer. L'Afrique a besoin de se libérer. Farafina kan ka kuni a yɛrɛ ye. Farafina mago bɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya de la walasa ka kuni a yɛrɛ ye. F'i ka k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ. Hadamaden ka ɲɛnamaya jɔnsi fɔlɔ ye a ka kan de ye. Ka d'a kan o de b'a to i bɛ dɔn ka bɔ tɔw cɛ la. Diɲɛ bɛɛ bɛ kuma a ka kan de la wa o de ka di bɛɛ ye fana. Ni hakili la sɛbɛnni de bɛ se ka an danbe ni an ka tagabolow mara an ye. Ça fait partie des éléments de la souveraineté. C'est un élément de la souveraineté. Wasabaya jɛkulu ɲɛmaa ni o ye Usmani Paja Kulubali ye ale bɛ ɲɛfɔli caman kan ye nko siginidenw kan. L'alphabet Ngo c'est un alphabet phonétique qui peut faire la transcription de tous nos langues, de tous les sons du monde. Ngo siginidenw ye fɛn ye min bɛ an ka kan bayɛlɛma an ye hali mankanw. Kante Sulemana tun bɛ an ka kan dilan wagati min na a tun bɛ maaw kala a la i n'a fɔ a tun delila k'a sɛbɛ ko Adama n'a muso jugu de ye sitanɛ ni a ka kalanden dɔ y'o yɛlɛma ko Adama n'a muso jugu de ye sitanɛ o yɔrɔ de la a y'a dɔn ko an ka kan ye mankan ye min bɛ wele ko kamasiri i n'a fɔ misali la Kulibali muso ani Kulibali muso mankan de bɛ kuma kɔrɔ yɛlɛma wa o bɛ kɛ an dɔrɔn de ka kan na. Mais ça s'écrit de la même manière mais avec les accents il y a une différence. C'est dans notre langue seulement que tu trouves ça. Nko siginiden bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini kuma jan yala ni siginiden ninnu bɛna se ka don an ka kalanw taabolow la wa. Awa o waleyali kɔni t'an bolo an kɔni ye laɲini de kɛ o waleyali bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de bolo kolatigɛw bolo minnu bɛ jamana kow latigɛ jamana marabagaw olu de bɛ se ka an ka laɲini waleya an bolo nko donnen don ba la sabula mɔgɔ kɛmulu 3 miliyɔn 3 ni 400,000 de bɛ Mali kɔnɔ min ye nko kalan min bɛ baara k'a la ne yɛrɛ y'o mɔgɔ dɔ ye karamɔgɔ fɛn bɛɛ yan o bɛɛ y'o dɔ ye o la nko donnen don ba la nka jamana tun bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ n'o ye wale mɔgɔw ka mara ye o la fɔ fɛn ye a yɛrɛ ta ye ko o ma se ka don u ka mara kɔnɔ o bɛɛ bɛ taa kɛrɛfɛ jagoya la n'o tɛ nko donnen don ba la nko ye baara caman kɛ diɲɛ kan tɔw mɔgɔ bɛ min na walasa ka jamana dɛmɛ ka jamana baara n'a ye ka jamanadenw ka lɔnni kɛ a kɔnɔ ka jamanadenw ka lɔnniya yiriwa o bɛɛ bɛ nko bolo bi an bɛ ka mɔgɔw kalan nko la k'a daminɛ duguma fo ka yɛlɛ sanfɛ ne yɛrɛ de y'o kalanso dɔ directeur ye a Lasinba denmisɛnninw b'an bolo an b'u don kalan na kabini san fɔlɔ fo ka taa se Jabara la université ma o bɛ yen ka kɔrɔ kabini jamana m'a ta o la ni jamana y'a ta n'a ko k'a waleya an labɛnnen don k'a waleya sabula an b'a k'an yɛrɛ ka kɔrɔ. Ni lajɛ in senfɛ maa minnu bɛ nin jɛkulu kofɔlen in na olu sera ka nin kura fiyɛ nko kalanni na Mali la
ani ka anga kan tɔw do bala. Ok, c'est ce que moi je leur demande, parce que j'avais déjà adressé des correspondances des partenaires à la direction. Ne ku ye baara ɲɔgɔnya lettre ci ministère de l'éducation direction bala yasa an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka laɲini ye o dɔrɔn de ye. U kana an k'an sigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An k'a lajɛ jamana kɔnɔdenw mago bɛ min na. Barisa kabini kuma jan an bɛ ka talu sabula an bɛ nanzarakan ni arabukan min fɔ o n'an ka kan tɛ taa. Ça ne peut pas aller avec nos langues nationales et puis ça ne peut pas écrire tous les sons de nos langues nationales. Ni lajɛ in senfɛ association jɛkulu minnu sigilen don siyako ani ladalakow kama olu caman kun bɛ a kɛnɛ kan wa u tilala k'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fana togo min na n ko kalan bɛ se ka don an ka kalanw programme na ɲina école ta nata yɛrɛ la. Nin tun ye Nana Kadija Kone ka sɔrɔlen ye Wasabaya tɔn ka lajɛrɛ kan. A ka ca ni $100 ye dollar wari la min bɛna di farafinna jamana ta ma walasa ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin bana ma, bana min ni an b'a wele nanzarakan na variole du singe. Jamana minnu bɛna ni wari kofɔlen sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye u ma u ka fɛɛrɛ sɔrɔ teliyala bana in carili ani a cayali la. Ɲɛfɔli caman bɛ kɛ anw ye Zenebu Gueye fɛ. Ɲinɛ kurukurubana n'a bɛ fɔ o ma ko variole du singe ale yera maa 26,000 ani 544 na a yirala k'a bɛ maa minnu na yɛrɛ o bɛ t'i jɔ maa 5,000 ani 735 ani 35 la nga maa 724 olu de ni tora la Afrique jamana 15 la. An bɛ wagati mun na cɛkɛda min ka baara ɲɛsinnen don banakisɛ kunbɛnli ma o ko k'a bɛna $128 ani 89 di Afrique jamana ta ma minnu ye bana in sɔrɔ kosɛbɛ walasa k'u kisi bana in kɛlɛli ma ni olu jamana ninnu ye République démocratique du Congo RDC, Burundi, Rwanda, Luganda, Kenya, Soudan, Djibouti, Éthiopie, Somalie, ale ni Soudan du Sud. Ni dɛmɛ bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma caman don ani ka vaccin cari jamana ninnu na walasa ka jamanaden tɔw kisi ni bana kofɔlen in ma. Cɛkɛda min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ma farafinna ale kɔni bɛna baara ɲɔgɔnya kɛ ani jamana ɲɛmaaw ani jamana dɛmɛbagaw fɛ walasa ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ furaw ka di a di cogo la bɛɛ ma. Variole du singe ye kurukurubana ye min bɛ sɔrɔ baganw fɛ wa bana don min yɛlɛma ka di adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min bakurubaw la a bɛ wagati jan bɔ sugu ni siraba dɔw falen don lakɔlimina feerebagaw la o min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnninw ka lakɔliko la kɛrɛnkɛrɛnnenya na ekɔli wagati. Bangebaga kelen kelen bɛ jigiya ɲini walasa k'u denw labɛn ka bɛn ni kalanta ye. Maimuna Dawu ale ye larawuli dɔ kɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. I n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min ka kɔrɔ san o san kalanta waatiw la an ka sugu kɔnɔnaw an ka siradaw olu minɛnen don k'a fa kalanta minɛnw na i n'a fɔ saki kaye bigi o ni a ɲɔgɔnna caman nka ɲinan sugu tɛ i n'a fɔ san tɔw ka d'a kan feerelikɛlaw tɛ ka caman sɔrɔ kun caman bɛ se ka ye o la. San tɔw la an bɛ carton de feere sa an bɛ paquet 3 paquet 2 de feere mɔgɔ min tɔgɔ ye paquet 5 sa o bɛ nana paquet 2 paquet 1 o b'o de sa mɔgɔ bɛ carton sa fɔlɔ la o bɛ paquet dama de sa ko o bɛ dabure ni nin an ni client an tɛ ɲɔgɔn faamu de o bɛ tarabali kɛ o bɛ taa ko k'a gɛlɛn mɔgɔ tɛ ka yaala sanni tɛ kɛ i bɛ n'a ko san tɔw ɲɔgɔnna ye o bɛ ɲinɛ ka taa ko wari t'u bolo ko gɛlɛya bɛ ko minɛnw fana gɛlɛn sanni min bɛ kɛ san tɔw la o tɛ ka kɛ ɲinan t'a la wa a bɛ se ka kɛ jamana tagacogo ani wariko ta fanfɛla parce que mɔgɔ caman b'a la k'a fɔ k'olu ma sara ko wari bɛ banque la quoi bon taw la an bɛ se ka kaye paquet 5 feere tile kelen kɔnɔ carton 5 feere tile kelen kɔnɔ mais comme mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ ni lisi ma kɛ ka d'u ma o tɛ sanni kɛ u kun fɛ quoi dɔw bɛ yen nɔ fo lisi ka kɛ ka d'u ma de o bɛ sɔrɔ k'u ka sanniw kɛ mais dɔw fana bɛ yen wari bɛ min bolo olu bɛ se k'u ta sa dɔɔni a bɛɛ bɛ dépend mɔgɔ yɛrɛ ka fɛn kɛcogo la wa budget kɛcogo la. O feerekɛyɔrɔ kofɔlen ninnu na minɛn sɔngɔ bɛ ta a kɛcogo fɛ o la denmansaw yɛrɛ de b'a sugandi u bɛ se ka min san u denw ye. Ne nana kaye ni livre de san a ka fisa dɔɔni bon ani salon ta a peu près a bɛɛ ye kelen seulement kaye dɔw bɛ yen o qualité bɛ ɲɔgɔn ye quoi dɔw da ka nɔgɔ ka tɛmɛ dɔ kan an ka ala deli kɔni a ka jigin. Ni feerelikɛla dɔw bolo minɛn sɔngɔ gɛlɛyara kabini a tayɔrɔ la dɔw tɛ o sɛbɛntiya. Bon a bɛɛ ma gɛlɛya dɛ a bɛɛ b'a nɔ de la kaye yɛrɛ caman bɔra kaye yɛrɛ prix la ɲina mais kaye o qualité de bɛ ɲɔgɔn ye kaye dɔw qualité bɛ yen nɔ 250 kaye bɛ daminɛ o de la ka taa kaye den kelen yɛrɛ bɛ 300
o ye couleur fontaine ninnu ni fɛn ninnu de olu kaye ninnu de ka gɛlɛn. Ne bɛ kaye nin fɛ ne san 18 ɲina ɲina de ta gɛlɛn n'a bɛɛ ye tɔlɔ ta san dɔ la an b'a ta fo an b'an kɔrɔ ta 250 ɲina an b'an kɔrɔ ta 350 i b'a dɔn dɔw b'u cɛ. Sannikɛla dɔw b'a ɲini kalanden somɔgɔw fɛ u ka taa u ka sanniw kɛ sanni waati ka koron. Awɔ mansaw kan ka na fɛnw san sisan o le ko k'a bila dernière minute la parce que dernière minute i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ prix yɛlɛ la ou bien n'i ko k'i bɛ dadɔgɔman fana san i bɛ taa bɛn fɛn qualité minnu tɛ qualité ye quoi donc o de y'a to an b'a fɔ ko bɛɛ ka na sisan wagati in na. Kalandenya tɛ taa kalanden minɛnw kɔ hali ni o y'a sɔrɔ waati ka gɛlɛn kalanden somɔgɔ bɛɛ b'i banba yaasa ka se ka kalankɛminɛn dɔ sɔrɔ k'a di a den ma sanni kalanwuli cɛ. Nin tun ye Mayimuna Dawu ka sɔrɔlenw ye lakɔlidenminɛnw kan. Sisan jamana kɔnɔ kibaru n'a kɔkan kibaru bɛ na lase Abdulayi Mayiga fɛ. Nin ne bɛ dansigi kɛ an ka dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmajali la ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.
parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.